foyer. C'est la base. On va rendre compte à la base. Et maintenant, à qui ça arrive votre téléphone quand tu as ni prison d'eau. N'a pas ni prison d'eau, on a absent à mais quand tu as sarani. Ayabou Bamabo. Ayabou Bamabo. Ne tɔgɔ Ahmed Touré. An ka sitting an ma dabɔ dɔwɛrɛ kama, an y'a dabɔ an ka ressources de kama. Mairie-ba ressources min bɛ ka sara depuis Ala ka hinɛ Yaya Bago tile la. Yaya Bago bɔra yen, Ablaye Sako nana. Ablaye Sako bɔra yen, karamɔgɔ Ɲare fɛn Madame Si ninnu nana. Karamɔgɔ Ɲare ninnu nana. Fo ka na Iba Ndiaye ninnu na. Fo bi ressources bɛ ka sara la. Et papier dun bɔra ko ni a bɛ baara min kɛ ni a ye wari ladon pourcentage dɔ bɛ yen nɔ o bɛ di. Ala y'a kɛ en 2022 contrôle passera mairie la. Contrôle passera mairie la. O y'a yira k'a fɔ ko percepteur min bɛ yen n'o tɔgɔ Agisa Mayiga ko a bɛ ressources min ta mairie bolo a n'a man kan. Parce que trésor mɔgɔ don. A bɛ ressources sɔrɔ trésor la. N'a bɛ ressources sɔrɔ trésor la, mairie ta a n'o de man kan a k'o bila. Et a ye min dun yen a k'o sara. O kuma de taara poule la. Comme o y'a ŋɔnɛrɛ yen nɔ, a tilal'o la, a bɔra ko o tuma ko a fɔra ale ye poule la ko papier tɛ mairie mɔgɔw ka fɛn sarali la, ressources sarali la. Or papier min y'a yira ko a fɔra ale Agisa min bɛ trésor baara kɛ ale de man kan n'a ye. Et depuis a y'o kɛ an tun ye préavis de grève bila. Faama minnu bɛ yen olu y'an deli k'an kana grève kɛ an bɛ waati min na. An bɛ waati min yɛrɛ la Mali man kan ni nin mankan ye. Fɛn b'an kan min ni nin si tɛ kelen ye. An sɔnna faamaw ka deli la ka fɛn bɛɛ fɔ. An y'o labila. Faamaw yɛrɛ ye deli kɛ an sɔnn'o ma. An sɔnn'o ma min na nin an y'an ka mot d'ordre lawuli. Mot d'ordre wulilen Ala barika la faamaw yɛrɛ y'u ka baara bɛɛ kɛ. Et an b'a fɔ nin yɔrɔ in na l'agent chargé d'expédier des affaires courantes Ablaye Maman a y'a ka baara kɛ. Ale ye papier bɛɛ signé. A taara contrôle financier la. Contrôle financier olu fana y'a bɛɛ signé k'a bɛɛ visé ka ban. Mais a sera ale ma min na nin comme ale t'a sɔrɔ ko mɔgɔ si t'a sɔrɔ tuguni. Contrôle la min fɔra contrôle la ani nin kelen tɛ yɛrɛ. O tɛ fa la o tɛ ba la. Ni e t'a sɔrɔ o kɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a sɔrɔ. O de la an wulila an ye deli kɛ façon bɛɛ la a ma sɔn. O tuma ale bɛ yan depuis 100 ani 2 ale kelen ko percepteur ne yɛrɛ mun ye Mali la o percepteur ni san waati dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la i kan ka taa de 100 ni kɔ ale bɛ yan k'a jigi dalen bɛ maa min kan. N'a jigi dalen maa min kan an bɛ n'a ye ale tɛ zan ye ale tɛ pole ye. O tuma an de b'a fɔ bi an ka ressources a sarali o ye diyagosa de ye. Sariya de b'a fɔ. O sariya in kɔnɔna la an bɛ Ala kɔ an bɛ sariya kɔ. An b'an ka faamaw fana kɔ. A b'an ka ressources sara ale bɛ taa ka bɔ mairie kɔnɔ yen. An ka laɲini y'o de fɔlɔ. Kuma ɲɔgɔn kɔni caman de kɛra o. Administration de bɛ yan nɔ. Le secrétaire général est là, la mairie, M. Founé, Dambélé. Le département bɔra kalama. Papier kɛra ten. Ale ko papier t'a la. Hali kuma minnu fɔra an ka ministre yɛrɛ ministre de l'administration territoriale k'o ye sɛbɛnni kɛ ka taa se fo a ka ministère ma k'olu fana k'a lajɛ pour que ka fɛn apaiser o ka an ka fɛnw sara. Sinon kuma ɲɔgɔnya kɛra dɛ. Papier yɛrɛ bɔra. Hali a taara yɔrɔ dɔw la ka taa fɔ ko contrôle mɔgɔw o bɛ ka o papier dɔ man ka signer parce que ko contrôle mɔgɔw y'a fɔ ko an man kan dɛ. An ka mairie secrétaire général ba min ye M. Founé Dambélé a n'a ka agent dɔ olu taara ni papier yɛrɛ contrôle financier la k'a yira ko a filɛ nin ko o ma fɔ contrôleur ka fɛn na a ma fɔ.
contrôleur y'a fɔ ko mairie a sɔn ka fɛn kan ka sara ni e taara fɔ k'i tɛna sara o tɛ ko wɛrɛ b'a kɔrɔ de an tɛ baara wɛrɛ ɲini na o an tɛ mankan yɛrɛ fɛ mali kɔnɔ yan mali mankan ni bi an bɛ yɔrɔ min ni mankan ye o est ce que maa min bi ko kalama bi na i kan ka na jɔ k'i bi mankan provoquer mali la wa e tɛ dɔwɛrɛ wari maralen b'i bolo wari bontigi yɛrɛ k'i ma a sara ne de y'a signé o ye mairie le premier responsable de la mairie a taara contrôle la n'a ma ye contrôle tun t'a visé o ko maa min a kati ka gɛlɛn n t'a sara n t'a kɛ i n'a fɔ ko e yɛrɛ ta don e halala don e halala tɛ o mɔgɔ ka wari de maralen b'i bolo ne ka dɔrɔmɛ 5 ka di e ma ne k'a fɔ e karisa dɔrɔmɛ 5 in kɔnɔ dɔrɔmɛ 3 bɔ i k'a di karisa ma ni papier kɛra k'a d'i ma e dan tɛ i ka papier bila yen ko i ɲɛkɔrɔ de n bɛ bali k'a sara ni ko wɛrɛ t'e kɔnɔ o tuma e ka wari ma dɛmɛ e ka kalifa o ko wɛrɛ b'e kɔnɔ min ni tɛ kelen ale de b'a to an bɛ yɔrɔ min bi an yɛrɛ t'a ɲini ala fɛ ka mankan wuli an t'a wuli ni ala sɔnna an tɛ mankan wuli n'a ye mankan wuli mɔgɔ ŋaniyajugu dɔw bɛ yen o b'a ɲini ka don anw senkɔrɔ pour que ka nin pousser ka taa ɲɛfɛ mais an dun tɛ mɔgɔ si ka dɛmɛ la an mairie baarakɛlaw an yɛrɛ an fanga b'an bɔ pour que an ka fɛn sɔrɔ sinon an y'a démarche kɛ dɛ an ye démarche caman de kɛ nin kɔnɔna la pour que an ka nimisi wasa c'est un acquis on perd pas un acquis o ni dɔ de farala kan an bɛ barika da ala ye halisa ko ye mais min bɛ yen ko k'a purti an na o tuma ko wɛrɛ na bɔ a la min ni tɛ kelen o bi kɔni an ye min fɔ faamaw ye min fɔ an ye an bɛ ala ko an bɛ faamaw kɔ u ye waati min fɔ an sɔnn'o ma an b'o to yen fo waati dɔ ka se ni san daminɛna n'a bɛ a sen kelen kan nka a y'a fɔ an ɲɛna a y'a fɔ telefɔni na telefɔni haut parleur la ko ni prison don a t'a sara o kɔrɔ a bɛ se k'a sara o ni prison don t'a sara a kumakan n ko bɛɛ y'a mɛn ni prison don t'a sara o kɔrɔ n bɛ se k'a sara yɛrɛ ye mais n bannen don de a yɛrɛ y'a yɛrɛ minɛ kuma na an bɛ yen fɔlɔ n bɛ mairie baarakɛla bɛɛ remercier mairie baarakɛla bɛɛ parce que syndicat fila de bɛ mairie la municipalité ani central u bɛɛ bɔra an bɛ foli kɛ militant bɛɛ de ye mairie cɛ fara muso kan hali Agisa yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw minnu bɛ yen perception na an b'u fo hali o la an bɛ weleweleda da ye an ta tɛ dɛ minnu bɛ a yɛrɛ ka service kɔnɔna la olu ka papier min ma traité a k'a traité a fɔra ale de t'a sɔrɔ a ka baarakɛla minnu bɛ yen nɔ olu si ma fɔ a la dɛ a k'u ka papier traité ou bien n'a t'a traité a ka wuli ka taa ka sira fɛ a ka taa ka trésor la place caman bɛ trésor la yen o mairie dɔrɔn tɛ o n'i y'a ye a tɛ wuli k'a fɔ ko a tɛ taa a jigi dalen min kan wala o tuma ale de bɛ an ka mairie wari ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ de wa an b'o dɔn wa ne a bɛ san 10 ni kɔ kɛ yan ale kelen hali président i ka mandat tɛ mandat 2 de ye i ye san 5 fila kɛ ni ko wɛrɛ t'i kɔnɔ i bɛ taa de o mais ale san joli kɛ yen nɔ o tuma n'i y'a sɔrɔ baarakɛla wɛrɛ tɛ trésor la u k'a bila ka na u n'a ɲɛfɔ an ɲɛna sinon an ka mairie baarakɛla bɛɛ cɛ fara muso kan a n'an ka directeur a n'an ka chef de service minnu bɛ yan nɔ an b'u bɛɛ fo an bɛ foli lase yɛrɛ fɔlɔ monsieur l'agent chargé d'expédier des affaires courantes Mamani ma a y'a ka baara kɛ a n'a ka sɛgɛliw an bɛ se ka mɔgɔ bɛɛ y'u ka baara kɛ an bɛ bɛɛ fo yɛrɛ baara don